Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraga jugu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jugu kemuri tinya wilila fala kachideme أعوذ بالله من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام والصلاة والسلام على من بؤس رحمة للعالمين وعلى آل بيته الطاهرين الطيبين وعلى صحابه الأخيار ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين آمين أما دلي على في أكهين ناكاكيسي أكو جدي أنكلنا بلا جلينكا كرنغرني على وجلو kenete fo aw minunko kabini maliko nana fo kata se maliko kona ani jien fantan nani bela jelema anga musokoroba noye madam kulubali kajatu kulubali ni beba doni zigiri solo kamareni alaye ale minju dogoya kabe alamsa doma Septembre kalo tile 17 samba fla ani muga na ale kunye muso bay jamiyaton sardin islamia tondendo ankara mogo asiyidi Sharif Usman Madan Haidara ana kanbaw o kanba bado kundo kerengere yala zikri Solomon Jara mogo kundo minye zikri Solomon Jara kanu ninga jo ajigiya koro naka zikri solo ko kunte kulonge ni bela jelembo sheria ani fogata se solo kanbaw bela jelema na yere kun sigileme Côte d'Ivoire jamana ka porgoy dugu konnana ala aka minji dogoya ka to ye yoro de la ka beni anga jamana la halaya chugoya e zikri Solomon Jara amasega beni musoroba inga janaza e Côte d'Ivoire jamana ka ode hukumu konnana aya layini ninga wajulu kene bado sigi mungoso ko ke tasibla kene ani duwa don kene kanyeshi musoroba ima mi hukumu konnana ay wole bla bela jelema kanyon siraw teriyon siraw jenyogon siraw ankara mogolakaw fogata se shirifulakawma wa moko chama baye wele njabi kene sigila ka be Septembre kalo tile mugan sabama samba fla ani muga zikri Solomon Jara akademayala bangoni jangne bugula min kene konnana karamogo chama kumbe wa chama baye la selike nga kada watu chogoya kan ansera ka min soro amina wasado ola wajulu kumfolo kera an karamogo Sheikh Abubakar Sidibe fe ay min soro ale ka la selula nga je ango sheria no boray amawfu Islam ya foli ni badi ya foli ni kiri ya foli no de ala ka kishike ambela gereka sigi kuye mi o fora ko bam no de amba ananga musoroba ni ya ni di alama ka ni di aidara na ka demayama ka ni di ukanu bauma ale alama so an sigira bi ka tashibla ke ka se alema nyani an yara ta doji usiraka usena ambi foro ka dugaw ke am faso yi foro no ye Mali o ko fe usen kene ni ma ka nga foala foro o ye ankara mogodi anan nuru mine baga anan latlin baga chemi ya ni di wala sa on ga kishi chemi ya ni di wala sa on ga lafiya gen ani lahara no ye as-sayyidu as-sanadu al-asadu Sharif Usman Madan Haidara chemi sirana ala nyaka ala take kasira ala nyaka ala ka jon blasira nala ya bunya do ala ka jon dusukuna ulami dugaw ka Haidara e ka dugaw ka duye ka dele ala fe o ka shu hamiru ka tli hami ala ka dawi amin ala ka nu kishala ka nu taga amin Hussein Namboray amitla ka nga patron fu patron koro yedi ni maye femi siso o patron ya to bi wolila no ye zikri suluri ale ni ya ni di Haidara na ka demayama keta ni fota ula ali ni ma fengo la bebodo ni gena ya ale ka sigide wali nyuma ndo kene ani horo ya kene kadaka mo nini mo ujera ukangi ga horo ya doni ka chetadi
pour to balola ni halu sale ko ala kira teru be kira manina olu ko fiyo na ka je kira ni mawo ma jera hali kafiru nu ye nyuma ngai kira hakili tora ushula ode kama ala kira bole kata toifa ka uyake asegine ka bina do magani maganga okuna duna ku ba faka kira ye chibla kata fo doye kwa bi fe o ka suru na do aka do afasula oko kira mako ale sigi fedi ko sigi fenti se ka mo suru na do dugu le uka kira digiti ga ro tigila kira ye ma were bla kata chifo ma were o chi ndara fo chemi ka free bol sona do ba fo de mako mudi inu buno ati mui ma mo kira je nyoko muli e nyumanga ya hali kafiru do mo kira ma nyira uko o kira minge mudi imu de ya ka demba ya labe ka kele mina usiri ni mi ya nyinga ko kele be wa ba ko kele ti me kuruchi ka kamale ni mi ngwa e kirai agera ka bo maka jigi fo itala anana fo de ko le ka nyama ka la do maka nyinga demba ya labo o de kama au mi sabili no ta bi do maka mudi imbul adi ale de kira la do maka o sien fa jigi tigale bela même mako bi muna tuma mina kira ese so na tara Madine na ye kele ke kelengere nyala baburu kele akele ka baburu seso uye che bi wolon fla fa ka kitabu do ka fola ka che bi wolon fla nyina mami muru nyina mami na mo chama e deli ke kira ko ku tise ka bla uye mi nda anga kama fanga condition do dawo mais on sait ala kira de quoi ka kumala aqul law kana mut'im ibn adi hayyan wa kallamani fi haula'i natina la taraktuhum lahu abo kafiri chami ndo ko mut'im ibn adi na soro o de kungi balola bi na kungo makonga nunumbla nkanina ala la ngumbu to ya ka kuma kama kadaka ye nyuma ndo ke ye manyina ko tuma ala kira manyina nyuma ngo Cheikh Ousmane Malana dara manyina nyuma ngo ola munumba no manga nyina nyuma ko o de kama solo ni kenesigidi ka tashi blage ka nyeshanga msokoro bama ola marani mogoto bana femina muso munu sono la ale yolu dodi femi kuna era touda muso munu sona ko mugan ka tla ka jiku ale yolu dodi femi dunda mosora chew to bolo ale mi ya kushori ka doala ki yere sora kono ale yo dodi o ye fem juma solo Hussein al bai'atu islamiyya laidu woro mi ni chew siranani ni muso siranani abangene ko na dalu ale de sona ka kando o jurula o bonye o de fila ka mi no de na sora ku sara ka sora mani sirata an bude ngena sigai ula marani abi fu ko sebe ka dugaw fana ga ka dugaw sama ne hakli bala ala ma domba ya batme ne na ci wane rat se ka yira ma ala ka flen ngandi la kai salo antale ashura la Abidjan uka quartier do be ko porgo ni na hakli bala awajuli yan karamogo Harun Rashid Haidara ale de awajuli ke wajuli bana wa yasoro marani ya ko duni bade la be akaso ko sidifu ke bena ulu masunya na bi ko ale bi fa kana fo aka sodi na kada abse ka duni takata bla shezila amita duni ke me ko ale fa shirufari senga na do ale kaso ka duni ke akaso ka tla ka bugo kana ka dimaya e ka le magogo dila anna na do na so kono fene ale era de wuli ka jola tiga ko jiflani aya tiga ko jiflani no do flani iba fo ko anna na munu ka so ni nga so no ya invité dutigi yara ko te ali ula alo kene nyina nebso ko shire ya hali ha o sira ka ami ko kai ka fo ala ka hinala ala ka da yoro suma aya mo kiti na ala ka no ya ana le rabita je mina amba dilala sala ko no ya
tumana amba nanga musokoroba marayi ale de kuma lamɛ ka wulibali lamɛ wulibali da ka tila ka sira taama a seko la o kɛra min kɛ ala ma sɔn ciwo k'ale labila o tumana nin sira in maa o maa n'i y'a minɛ n'i bɔra ka bɛɛ tigɛlen don i la sira min daminɛ ko ko n ti gɛrɛya kɛ ka don o la ka tila ka bɔ tun sira min sigi kan ye ko n ti namara kɛ e ka don o la mɔgɔw ka tila k'a ye i bɔra tun hali ni mɔgɔw m'a fi o la a y'a sinsin nin kan o la papiye dira Latifu ko waati sera o la ne bɛ kuma surunya ka dugawu kɛ jama bɛɛ ye ka deli ala fɛ kɛnɛ in nali ala k'a ka jurumu yafa an ye an ba ala ka hinɛ ala ka yafa a ma. Falhamdulillah ale ka laseliw kɔfɛ an karamɔgɔ an ka shirifukɛ n'o ye Seyidi Sherif Isa Maman Sherif Haidara ale nana laseli ta an ka jɛ an k'o seereya. Ne tɛna wajilu kɛ nka banfula dɔ bɛ n kun na n bɛ kuma o tɔgɔ la. A fɔra Kadija a hijira 2017 Sherifula fɛ ne ye Sherifula gidi dɔ ye depuis 2012 2017 anw ni Seyda n'o ye Haja Kadija ye almarhuma an n'a ye hiji kɛ ɲɔgɔn fɛ n b'o fɔ hiji ye a dama voyage de voyage yɛrɛ y'a dama mɔgɔ dɔn ye nka hiji fana y'a dama ko wɛrɛ ye voyage kɔnɔ ani voyage tɔ si tɛ kelen ye n bɛ taa Dubai n bɛ taa Chine n bɛ voyage ɲɛdɔn o tɛ hiji ye ni m'o kɛ o ni Dubai ta in tɛ kelen ye ani Chine taga tɛ kelen ani Indo taga tɛ kelen ye ani foyi tɛ kelen ye ni dara mɔgɔ la o taama nin na ni dara mɔgɔ la yen ka k'a fɛ yen hiji kɔnɔna na fo ka taa diɲɛ wuli mɔgɔ si tɛ se ka o tigi tɔgɔ jugu fɔ k'a bɛ don i kunkolo la ye nka ni bana mɔgɔ ye yen hali ni Jibrila jɔra a kɛrɛfɛ k'a garanti ko ala y'a saniya k'a ci i tɛ sɔn i tɛ sɔn fiyewu muso in ani an ye ɲɔgɔn sɔrɔ o taama o la ne tun t'a dɔn Burkina Lagare ale de y'a yira n na o y'a sɔrɔ la 2017 2016 2017 ka Sherifula ka vidéo kɛ k'a bila ka na ne de kun chargelen don o la ne tun b'a kɛ ni téléphone de imagine o b'a ta o b'a bɔ télé la o senfɛ Lagare y'a yira n na ko n k'a ka interview kɛ n gɛrɛla la n y'a ɲininka a ye a tɔgɔ fɔ baaraw min n'an bɛ ka kɛ n'a ye nisɔndiya ni sewa min b'a la a y'o fɔ an ɲɛna o senfɛ ne y'a fɔ ko ne yɛrɛ ye Solo terikɛ de ye a denmisɛnnin teri ye n ye kabini kunu jeliw bɛ yan u bɛ yafa n ma ko ten ko sani sow ka boli ko sow tulonkɛra de ne ba Solo dɔn dɛ yɛrɛ a fɔlɔ fɔlɔ a n'a bilama ne b'o dɔn a fɔlɔ fɔlɔ a n'a bilama ne b'o dɔn mais danfara t'u ni ɲɔgɔn cɛ dɔnni ani nafolo a ti mɔgɔ jogo yɛlɛma nka a bi jogo suguya dogolen de développer kɛnɛ kan mɔgɔ yaadalen mɔgɔ kafalen yɛrɛ ba mana kalan ale yɛrɛ kunfilama bolo ko mɔgɔ ti balo la jango ale kalannen ale bolo k'ale de ye dilanni kɛ o kɔrɔ mɔgɔ ni ye kalanbaga jamanen ye kan'a filɛ ko kalan de y'a jama dɛ kalan in y'a suguya dogolen de bange parce que sisan yɛrɛ de a y'a ɲɛ sɔrɔ sa ni ye nafolotigi kafalen kan'a filɛ ko karisa ye nafolo sɔrɔ k'a yɛlɛmana dɛ a dɛ nafolo in y'a suguya dogolen de da kɛnɛ kan i bi cogo min na coyi dɛ parce que a kɛɲa de kun t'e bolo i b'a kɛ cogo di ɔ sisan kɛmina sɔrɔla ale bolo a bɛna dɔn sisan mɔgɔ min don muso nin a ka saya a bɛ fɔ a ti fɔ ko Solo ye a dɛmɛbaga perdre a ɲɔgɔnna miliyɔn bi Solo bolo ni financement ko don a yɛrɛ kun t'o jɔyɔrɔ yɛrɛ la a bolo yɛrɛ mais Solo y'a kanu ɲɔgɔn perdre min ɲɔgɔnna man ca o ye nin muso in ye
ngo ni dɛmɛni do nafolo sira fɛ a taara k'a ɲɔgɔnna miliyɔn to nka ni kanu do ni kanu na solo y'a kanu ɲɔgɔn pɛridi bi ni semaine in na ni kalo in kɔnɔna na an karamɔgɔ Usmani Kane y'o fɔ Kadija ka fatuli de la o saya de welela kira fɛ ko amul huzni a jigi ala kɔfɛ o fila de y'a sigi u b'a fɔ ma ko kira sen fila karila san o ye kodɔnnaw ka kuma tugu ko kira sen fila de karila o san hijira san cidenya san 10 na a sen kelen n'o y'a ka défenseur ye a fɔ cɛ tiɲɛ min bɛ se ka gari tigɛ ciden kelen tigɛ i kunsigi la n'u y'a kɔrɔbɔ don o don muso n'u pan su ni joli kunna ka taa sugu la Aliyu fa kɔni a b'o tɔle bi a fɔ mɔgɔ si tɛ ni yankaya cɛ i ma tana tiɲɛ i ma danbe tiɲɛ min b'i fɛ tiɲɛ de don a fɔ ni mɔgɔ mɔgɔ k'a bɛ dankari la muso n'u pan cɛ su kunna ka taa sɔrɔ ka taa sugu la kira tun b'o jigiya kɔnɔ o de kama u ye fɛrɛ bɛɛ kɛ ka taa fɔ a ɲɛna ko a ka kira labila u ye ni wari ko don a ka ɲininka ni wari ko don ni sanu ko don ni muso ko don ni tɔgɔ ko don ni jɔyɔrɔ ko don b'o d'a ma a ko a ye dɔ wɛrɛ fɔ o tɛ ne sɔn ye o ye proposition 3 k'a ye ni wari ko don an ma cotiser k'an bolo fara ɲɔgɔn kan k'a d'i ma i k'a di den ma kuma min b'a da a k'a bila ni muso ko de don an bɛ a ka ɲɛna filɛ an bɛ misi organiser muso min ka ɲi ni maka muso bɛɛ ye n'o y'a diya hali n'o bɛ cɛ dɔ kun an b'o minɛ k'o d'a ma min b'a da a k'a bila ni jɔyɔrɔ ko don an b'a kɛ an ka maka dugutigiba ye ale de y'o kuma da kira ɲɛkɔrɔ a b'a dɔn kira tɛ sɔn wa a yɛrɛ ma sɔn o ma koyi mais a ka jaabi ka mɛn a tigi la kɔnɔ ni ka pan a tigi bolo k'a dɔn Muhamadu ye mɔgɔ sugu min a kun bɛ fɛ k'o de yir'u la a taara kuma nin fɔ Muhamadu ɲɛna ala kira ye mun fɔ a ko law wadaw shamsa fi yamini wal qamara fi shimali li atruka hazihi da'wata lan atrukaha hatta yuzhiraha Allah aw uhlika dunaha a ko n'u ye kalo dan tɛgɛ kɔnɔ ka tile dan kinibolo la ka kalo dan numangolo la ko min bɛ n da ko n k'a bila bɛngɛ ne fa binɔgɔ n t'a to yen nɔ fo ala ka tiɲɛ bange walima ne ka sa o kun ye ala kɛra a sen kelen a sen kelen don in o kun ye Khadijatul Kubra ye Khadija kɛra a tɔgɔma ye dɛ tɔgɔmaw bi ɲɔgɔn ta ala kɛra o fɔ sahaba Sayidu ma ko wa in kunta sa'idan wa fa as'adaka Allahu ka ismika o kun ye sahaba farafin dɔ ye min ka muso ko gɛlɛyara a taara fɔ ala kira ɲɛna wari ma sɔrɔ a bolo kira ye sahabaw deli u k'u bolo fara ɲɔgɔn kan ko a bɛ t'o di a burankɛ ma a tatɔ a y'a mɛn sugu la tuguni ko a sɔlatu jamiya a taara jalamugu ni bamuru de sa k'o melenge a ye muso ko furunafolo di dabila k'o de don kɛlɛminɛn na ka taa kira kuma bɔ kira y'a ye kɛlɛ kɔnɔna farafin do dɔ de y'a gosi a kama na a ka guloki fara la kira ye sogo fiman dɔ a ko wa in kunta sa'idan a ko n'o y'a sɔrɔ sa'idu de don sa'idu kɔrɔ de ko kunnandi a ko fa as'adaka Allahu ka ismika a ko ala k'i kunnandi i n'a fɔ i tɔgɔ in bɛ cogo min na kira muso Khadija o de tun ye kira ka financer a fɔ ni wari ko don ne ka nafolo ni ne yɛrɛ ye e ta ye o de kama ala kira y'a wale ɲuman dɔn hadisa dɔ la ko lawla sayfu ali wa malu Khadija lama kama hazati o kɔrɔ kira jigi dɔ o fila bɔra a bolo kalo kelen kɔnɔna na o de kɛra hijira san 10 na o b'o san wele ko amul huzni ni muso in kabini ne y'a dɔn solo kanubaga don n yɛrɛ y'o fɔ a ɲɛna ni solo cɛla kabini a y'o dɔn na a kɛra ne fɛ parce que n b'a kanubaga fɛ a ma dɔrɔmɛ di yan wa n yɛrɛ ma dɔrɔmɛ d'a ma yen nka n ka kan ka min k'a ye parce que solo y'a yira n na solo y'a fɔ ko a ba don solo yɛrɛ ye n wele k'a to yen k'a fɔ ni marraine kumana n ko awɔ n ko a yirala n na ɔ ko n ye bonya min k'a ye k'a y'o fɔ a ɲɛna muso nin a ye fɛn bɛɛ kɛ n bɛ fɛ ka mun fɔ mɔgɔ ti mɔgɔ jɛ ala ɲɛkɔrɔ
kaida wa ko la nuzaki ala Allah ahada mo ti mo je ala nyekoro ngai bi mo shiriya ala nyekoro yemi do mi keri nyana yemi kolosi ibo shiriya mais mo ti jonje ala nyekoro mais ni ma songa jo shiriya koro abi fo fana ma ko kitmanu shahada o fana shiri jugu shiriya do ituguni. Alhamdulillah aleka lasilu balen kofe an karamogo anan karamogo dinke no ye Shabihu Abi Asiyidi Sharif Ahmed Tijan Haidara ale bismillah kene konnana ale lasiluta ay min sorola nini aw kaje an ushiriya. Alhamdulillah al-fard as-samad al-qa'il kullu nafsin za'iqat al-maut kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. والصلاة والسلام على النبي المصطفى سيدنا محمد وعلى آل بيته الطاهرين الطيبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أمبي ألفو كعلى بركة على مينكو أكاك مكانا كوني بيبي سيانيني ala min ko inye be fɛn fɛn na dugukolo in sanfɛ k'a bɛɛ bɛ ban k'a to bi to ale ala kelen dama ye an bɛ kisi ani nɛɛma ɲini o alaba in fɛ a k'o kɛ a ka nabi ɲuman ba kan n'o ye kira Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ani kira sodenw sanumaw a n'a ka sahaba ɲumanw ani mɔgɔ ɲuman minnu farala u kan ni ɲumankɛ ye fo ka se diɲɛ wuli ma ya rabbi ala ka ne ni aw ye u la. o tɛmɛlen kɔ ka bɛɛ fo ni alisilamɛya ka fɔlen n'o de ye ala ka kisi kan bɛɛ lajɛlen kan. ala kan haminako nɔgɔya ala kan sago d'a ma labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o nɔgɔya an n'aw ye ala ka n'aw kɔrɔta ala ka n'aw wasa ala k'o k'a ka alaya kama ni ala kira hɔrɔma ye sɔlla muhammadu wa alihi. Alhamdulillah an bɛ kɛnɛ min kan taasi kɛnɛ don miiri kɛnɛ don dugawu don kɛnɛ don ka ɲɛsin an ka nin diinɛ in baarakɛla ba dɔ ma min ni a tunana o ye Kadijatu Kulubali n'a dɔnna ni tɔgɔ ye anw fɛ yan marraine a ka kanu kama zikiri solo la kuma caman mɔgɔ caman bɛ o de ye ni o ye zikiri solo ka kanu ye o ye fɛn belebeleba ye min yelen don mais an bɛ tila ka min ye jɛ min ye an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan sabu ale dɔnna ni zikiri solo ka kanu ye mais zikiri solo yɛrɛ o de dɔnna fo k'ale dɔn ni o ka kanu ye mais zikiri solo yɛrɛ dɔnna ni tɔgɔ min ye o de ye a farali Sayid Sharif Usman Madana Haidara kan ko karamɔgɔ bɛ laseli min na olu bɛ a dɛmɛ o ni a n'o ka nafolo solo dɔnna yen de ani minnu y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ olu dɔ de kumana n'o ye Isa Muhammad Sharif Haidara kabiri denmisɛnniya kɔnɔ kabiri fanga t'u la k'a fɔ n bɛ fɛn dɔ kɛ nka olu n'u ka denmisɛnniya ye karamɔgɔ kumakan mɛn k'a faamu ka fara kan k'u ka denmisɛnniya di ala ma a n'a ka kira ma ani Sayid Sharif Usman Madana Haidara ma ko an bɛ fara i kan an seko damayira la ka baara k'i nɔfɛ ala ni ce o baara ninnu de ye nɔbɔ mɔgɔ bɛɛ i bɛ baara k'i ka se de kɔnɔ ala ye se min nɔgɔya a ye fanga min d'i ma i bɛ baara k'o de kɔnɔ mais ni o dɔnna an b'a fɔ o dɔnna ni tɔn in baara ye ni Jamiyatu Ansarul Islami baara ye n'u ka se a n'u ka yɛrɛdi ye baara in na nafa alhamdulillah ale ni an ba in fana farala ɲɔgɔn kan nin sira kelen in kan karamɔgɔ kanuni na a dɛmɛli la baara kɛli la
sa Abdallah Sangara ay min fo ay tiɲɛ de fɔ tɔnden kelen-kelen bɛɛ o ye karamɔgɔ ka dudenw de kanuɲɔgɔn bɛɛ o la alhamdulillah ni o dɔn danyana a b'i n'a fɔ an ka duden dɔn danyana o la n bi o kɛnɛ de ka tasi bila ye nin ye waleɲuman dɔn kɛnɛ de ye n'o tɛ ni taaba taara seli min yɛrɛ bɛ k'a kan n'o ye sukan seli ye ka ala wele ye fardu kifaya de don fardu kifaya kɔrɔ ye di ko seli min bɛ kɛ su kan ni silamɛ hakɛ min y'a sɔrɔ a bɛ bin ka bɔ tɔw bɛɛ kan ni silamɛ hakɛ min sɔrɔ la ka jɔ a kan ne ni aw tɔ bɛɛ a bɛ bin ka bɔ anw kan o ye sukan seli yɛrɛ ye mɛ ka tila ka nin kɛnɛ fɛnɛ sigi ka kɛ dugawu don kɛrɛnkɛrɛn ye nin ye wale ɲuman dɔn de ye an bɛ solo fo a ka nin baara la mɔgɔ caman ka jɛ ye ɲɛnamaya jɛ de ye i bɛ se ka ɲɛma waati min mɔgɔ caman ka jɛ bɛ gulo o de la mɛ ɲɛw tɛ yen ɲɛw dogolen k'a fɔ hakiliw ka to ɲɔgɔn na dusukunw ka to ɲɔgɔn fɛ o man ca dɛ mɛ jɛ min b'a kɛ ala kama jɛ de b'a kɛ o la an filɛ o kɛnɛ de kan nin ye wale ɲuman dɔn kɛnɛ ye nin ye dugawu don kɛnɛ ye o la an sigira min ye bi ka ɲini ala fɛ ko ala ka hinɛ ani silamɛ siw la ala ka yafa k'a ye mɛ kow bi ban o de ye an yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan ka an kɛ balima kelen ye sinji kelen ye min ɲɛ sigilen don yan tɛ sini o bɛ labɛn an kelen kelen bolo cogo min o dama de don o la an b'a dɔn ni nin jɛ ninnu ye an ma se a la fiyewu ko min bɛ ka labɛn an bolo sini ko o bɛ sɔrɔ ni nin ye o de la an ba min taara jigiya bɛɛ dafalen anw bolo an b'o de ta ye a n'a ma cɛ la Samori Sherif bɔra k'a sɔrɔ a bolo a y'o de fɔ maa tɛ se ka maa jɛ ala ɲɛ kɔrɔ la ala yɛrɛ ko ten o la a kana fɔ k'a bɛ a yɛrɛ jɛya la jɔn ye jɔn de ye jɔn ye jɔn ye o kɔrɔ maadama alaya tɛ mɔgɔ la jɔnya de bɛ yen fili bɛ yen kira Muhamadu Mustafa ko ten a ko adamaden bɛɛ ye filikɛla ye mɛ ko filiba in bɛɛ lajɛlen la xayirama ko o de minnu bɛ segin kɔ ka segin ka ala ma nka seereyaw bɛ yen minnu yera an ɲɛ kɔrɔ seereyaw bɛ yen minnu bɛ sɔrɔ ala ka kumakan na a n'a ka kira ka kumakan na ko ni mɔgɔ minnu sabatira o kan ko i n'i ma cɛ ka ɲi o sabatilen don an bolo alhamdulillah an ba in an jɛra o de kan wa an b'a dɔn ale ye a ma sɔrɔ o de kan o kɔrɔ mun bɛ yen sisan ko an ka jigiya bɛɛ ɲɛli an ba in na o de bɛ sabati an bolo a n'a ka ala cɛ la sabu a bɛ yɛlɛma ne ni e de yɔrɔ ne ni e de bɛ se ka fila fɔ nka ala bɛ kelen dama de fɔ ala bɛ kelen dama de fɔ dɛ ni mɔgɔ min kɛra ɲumankɛla ye limaniya kɔfɛ ala ko alijinɛ ye o tigiw ta ye k'i n'u kɛlɛ kabi ni dungɔ la ka ala minɛ n'i bɛ alijinɛ tigiw ɲini ala ko olu don minnu siranna ale ɲɛ faman khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal janna hiya al ma'wa ne kuranɛ aya ni kɛlɛ ka bɔ ni dungɔ la ala minɛlen kɔ ko n'i bɛ alijinɛ tigiw ɲini ko olu don o la an y'a ye sira min kan ni dama don karamɔgɔ kanu a ka denbaya kanu an ye o de ye an ba in na a y'an kunbɛn don dɔ la a ka so an wulila ka taa bɔ a ye parigo ye a y'an kunbɛn cogo min na hadamaden se min b'i ye i b'o de kɛ walahi i b'o dɔn a la dusukuntigiw bɛ yen minnu ta bɛ kɛ n'u dusukun ye nin yɔrɔ in na yan
an b'a fɔ nin kelen don k'an bɛɛ makɔnɔ an y'o de fɔ nin kɛnɛ in ye tasi ni miiri de ye mais jɔnni bolo ne ni e bolo an minnu bɛ bi ɲɛnamaya la an kana sɔn foyi k'an mala sa k'an bɔ ala nɔfɛ o de la Seydina Ali ka kumakan dɔ bɛ yen a ko law alima al-abdu al-ajala wa masirahu la abghada al-amala wa ghururahu a ko ni jɔn y'a dɔn duniya yɛrɛ la a mana ni Isayi a mana ni i ni ye bala a ko law o kɔrɔ a dɔnba ka dɔgɔ kosɛbɛ walima a dɔnni yɛrɛ titi a ko ni jɔn y'a dɔn waati in bɛ laban cogo min kuma min b'a la a n'a bi bɔ nin ɲɛnamaya in kɔnɔ a bɛ taa yɔrɔ min na ko ni hadamaden y'o dɔ tigitigi ko a na kɔniyali kɛ natalangolo la ani malasali ko a b'o kɔn ka bɔ a dusukun na pewu diɲɛ t'a malasa bilen mais ko ni jɔn ma nin de dɔn a ka ca la i bɛ ta diɲɛ fɛ wa maa si tɛ yen k'a ɲɛsinna diɲɛ ma ko a ye diɲɛ sɔrɔ a sago la nka mɔgɔ min ye diɲɛ to ye k'a ɲɛsin ala ma a b'a ka ala sɔrɔ mɔgɔ min ye diɲɛ to ye k'a ka lahara ɲini a b'a ka lahara sɔrɔ lahara sɔngɔ man jan dɛ a sirilen tɛ nafolo tigiya la bal la ko n'i yɛrɛ wala hakɛ to yen i ye ala sɔrɔ i ye ka lahara sɔrɔ mais i bɛ diɲɛ ɲini i sɛbɛ yɛrɛ la tuma dɔ la i tɛ fɛn sɔrɔ a la o de la hakilima o de ye mɔgɔ ye n'i ye karamɔgɔ dɔ ka hakimu dɔ a ko ten ko yala mɔgɔw ti miiri wa ko i bɛ wari bɔ ka don fɛn min na n'a laban bi ko tiɲɛ se i ma ko ka sɔrɔ i ma wari bɔ fɛn dɔ la ko o laban bi hɛrɛ se i ma ko hadamaden man ka miiri i ti sɛgɛn min na ka taa o la ni hɛrɛ b'o la jango i bɛ sɛgɛn min na a laban ye tɔɔrɔ ye nin ye wulibali ye dɛ kuma dɔ la min ɲinina o de ye ala ye dagali kɛ bɛɛ ye furu la cɛ muso mais ni mɔgɔ min ma taa o sira fɛ ka fɔ n ka muso dɔ ɲini a ye nafɛ dɔ bɔ ka don o da fɛ dɛ malgré i bɛ taa ɲini ka na don haramu la mais a haramu bɛ taa n'i ye min mais ɲininkali ka kɛ ko ka n yɛrɛ minɛ ka jɛnɛya to yen k'i bɛ joli ɲini ka don o da fɛ foyi mais o laban ye jumɛn ye kisi sɔrɔli mais ka wari bɔ k'a ɲini ka taa d'u ma ko a laban fana ye mun ye bɔnɛ sɔrɔli wa bɛɛ bɛ taa n'i y'a fɛn fɛn da i ɲɛ kɔrɔ a bɛɛ bɛ taa i bɛ sɛgɛn min na dɛ kuma dɔ la ne bɛ taa n'i ye o fɛ nka n'i kura n'i yɛrɛ ye ka muɲu ka ko to ala bolo ko ala ko an ka taa di wa i ka diɲɛ bonya bɛ o de la ani ka lahara ta o de la an bɛ sira min kan an bɛ danganiya kan k'a fɔ ala kira Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a ye n de ɲini an kelen kelen fɛ an ɲɛ b'a la mara ni o de talen don a da ni o ye baya layidu 6 ye ala kira ye n de lase wa an ka laseli bɛɛ an ye fɛn min fɔ an ye nin de fɔ ka da ye kira ko ni mɔgɔ mɔgɔ ye nin baya layidu 6 ta k'a dafa n'i sara ko aljina garantilen don i ye sɔsɔli t'a la sɔsɔli t'a la bɛɛ bɛ se ka kɛ sagofɔla de ye min bɛ bɛn i ma i b'a fɔ nka min sabatilen don ala kira nɔ na ni sɔsɔli foyi t'a la fɛn bɛɛ lajɛlen fɛnɛ kɔnɔ ko ala kira ko a ye baya kɛ ne Muhamadu ye layidu 6 kan ni min y'a dafa i tɛ jeni o sabatilen don anw bolo mɔgɔ min ni a sabatira o ka o kɛ ka sa o kan jigiya ɲuman de bɛ anw bolo o tigi la wa a tɛ wuli dɛ sabu alijinɛ a tɛ sɔrɔ ten et puis bɛnzema tɛ alijinɛ ko ye la n zara n balila ka n yɛrɛ y'a la baara dɔ de b'a sɔrɔ kuranɛ ko ten o wa tilkumul janna allati uristumuha bima kuntum ta'malun
ako aljina dewma ko aljina bi na fla kono ni na ya soro facete la ne alama mo la jaminu mena ma ko lu do akono la qur'ana ko di ko aflakani min zoro de bima kuntum ta'malun ko ay bara min ga jelatikela ay o min ga kabla aw yere nye o de flaka o ke ka aljina zoro e nimi bangeli kenene awi labena mo ka barati aljina soro mashika barata soro anti kuma kay soso nga amba fo ba fo ni famu minye kuma dola o e galoe mashika barata soro ko anvara menyonga o fo chokola nga famula ami nyonje o juma mashika barati aljina soro ala de be makanu ko do akono o de galoe maka barata soro ami jeno sira jumenga ko valeur min bi aljina na e bi sanga min nyenama ya kono ka ala batoli min nge ko oti aljina mbonyongo soro valeur la o be fam tarima fam e sanjol balo sangeme o ka chaya on nga bi wati rala sangeme e o deke ka ala bato o isara me e sanjol tasoro ko min diba sangeme baratie bambali ato soro tarima fam ato soro valeur la mais mo de fonga misal la ngo donna na ka mobili jo ko ay nani ni min nana ni watanye mi mobili kura do tikima ni min nana ni watanye mais ni ngale mi ni ina ni watanye mobili bidima mais yala watambe mobili kura jole sorowa ay ata soro e mene mana ni watay ibi mobili zorowa ay ita soro o ni na ni watay ni mobili kura kle dirima ko muye mobili sima wata tewa o de asima wa nende kanga fo ka famia foi tanze aljinama ni barate rana ko tinde wala asr innal insana lafi khusr ila allazina amanu وعملوا الصالحات رانا كوتي اكلا واتلا رما دي بيبي بونيكونو فونا كرا جونوي كو منو نرا لي على لا امدا وما وعملوا الصالحات وكرا نيومانغلاوي وكرا نيومانغلاو دي دوري الجنه مومو ساما كو نيوما كلي ولا نانچسرولا انغانجي جالا امي موسو مينغا كنا كابي اكا نيوما يا دي انزغيا بالله ha marani ya togote de bali nyumaya min kumbe ayerela o de ni mbe faranyonka ni jugumangala kundo ni mbe kuti faranyonka ka sigaye bi la ola ni mogo nyena ibi nya joni afola yere de ha mogo rebi tabo inu makuma mi o ya soro yere de ya nafa folo soro wa o jere de fola hara qur'an ko to man amila salihan fali nafsihi wa man asaa فعليها وما ربك بالظلام للعبيد محمد نمي ينيمانغي اياكا يري او من نمي نون تسوندو كو ايتيكا فنجيني علي بالي ايبيكا كييرا ديلا سابو دومبي بيكو فننا او كلينغيلنغا غاندي دو كو نينا ما يندا داي لا نندا داي aka kuma do be ako bogo bisulo wode ko nasara domi de ko de aka kunu doye ها الناس نيام فإذا ماتوا انتبهوا ها أمي سلام ودي أمي كلود لا كم ني أنزارا كو عمل السبك هناك ويانغونوني إيه نيشانة السبب نني بفيدو كبي هالان دي ميرالا إبي مغدو كرفو إبي يلا دولا إبي مغبو دولا هالي تاي كو سبكودو الله أكبر ibi sigi doro idabi do jolla no de mo ko rofoye ala ko tende ko yala ando bi feka balmake sale sugo duwa ako ayo kon me mo ko rofo bi na fo tende ha me on bi sigi
watila nama do dokuna hala anda jate me etika jate e fobao ibe ka galo da minuna itika jate e minun dogoche itika jate me adoko ni boraya e sekoni mbalo ibe tasigi de kinyi nga kelengele bela ibe nyini nga e ni mifo e galo min da mo iu namarali minge e mo korofoli minge iu janvali minge iu mangutu cheli minunge e be tanjini ngani bela ne bara ide e haliti minun jete me o jete le do alabulo o la la kote ko ado be no ka bataki diroma ko ba fo ko nemu ma hazal kitab la yugadiru saghiran wala kabira ha illa ahsaha akon nemu kitabu ye kuma min ni beka kitabu doni tege ko kitabu tigi do bi na fo nemu kitabu ye e min da shi dogo ashi e sabo e de bolo dogo ta e bolo mo nyebe min na de o me iya ke min nga sebe kono abi dogo lawa no ya alay la wa ijombe do la yere jonna tala abetale do alabu wa kuma dola on ye do flick na fe ko lu ke jona jurumu ye kasro ulu de ka bo ala yoro ka tema be aben no tale do ha qur'ana ko tendo suratu yasin ako wa naktu ma qaddamu wa asarahum ako ne ala binan no talike be ye feo fenge وكل شيء أحصيناه في إمام مبين أكون يفهم بالنوتا أبينو يرولا يرومين نومني على يربلو أتي جوشي أتي يلماي ولا جمع مجاكو ينني إيكا مغو نيبي مينا وطوي إيه ربي جمعنا إبو دو إيه ركونا ولا مومي جاكو يإيكا سبو فما نوفي فمي زودانتي مي أويس هاي من فاتورا سا أما جيجيا ها ani min kuma na sabu kɛnɛya bɛɛ kɔnɔ kuma dɔ la bana saya tɔgɔ bi da fɛn dɔw la n'o tɛ mɔgɔ jɔn b'a nin na kɛnɛya la n bɛ kuma a ka di n ye cogo min su ko ni dugusɛjɛ cɛ jaabi wɛrɛ ka di ne ni aw minnu bɛ ɲɛnamaya la bi aw de kan ka jɔrɔ i bɛ wuli kɛnɛma i bɛ taa da kibaru de bɛ cari k'a fɔ k'a tigi fatura bɛ o la hakilima ye jumɛn ye mɔgɔ min sɔnna ka o labɛn don min ka gɛlɛn jɔn min sɔnna k'i to nɔgɔman na ka gɛlɛman dɔw labɛn o de ye hakilitigi ye mɛ an ka ɲɛnamaya yɛrɛ tonnen don o de kan o an kɛlen don ka labɛn kɛ an yɛrɛ tɛ dɛ hali wolodennin minnu bɛ bange i fɛ u ka sini bɛ labɛn cogo di an bɛrɛn bɛ o bɛɛ kama ka t'u don kalan na ko surveiller kalan bɛ ka kɛ ka ɲɛ wa mɛ kalan in bɛ kun ye mun ye ko sini bɛ ɲɛ a bolo ten fo a bɛ bɔ e yɛrɛ la a yɛrɛ bɛ taa nafa dɔn a yɛrɛ b'a cɛsiri ka sini labɛn ka kalan tɔ cɛsiri ta ka o ɲɛ sɔrɔ o la o baara kow fana bɛ ɲɛɲini a fɛ cogo min n ka sini bɛ ɲɛ di n'o ye diɲɛ sini ye nin bɛɛ bɛ labɛn den mansa fɛ ka kɔn den yɛrɛ ɲɛ e yɛrɛ bɛ tila k'o labɛn k'i sɛbɛkɔrɔ di o ma mɛ min ka gɛlɛn n'o ye lahara sini ye min ka gɛlɛn diɲɛ ta ye an ɲinɛ an b'o de kɔ maa si t'a lajɛ maa si tɛ kɔntɛ a kan an kan ka hami nin na kosɛbɛ ni wajulu don wajulukɛla ye wajulu kɛ an bɛ surunya kuma la yan mɛ an bɛ waleɲuman dɔn kɛnɛ kan kuranɛ ko ten hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan yala sara wɛrɛ bɛ ɲuman na ɲuman kɔ wa ayi sara foyi tɛ ɲuman na ɲuman kɔ an bɛ waleɲuman dɔn dɔ kɛnɛ kan solo ka an wele ka sigi ni muso in ka kɛnɛ kan waleɲuman dɔn don ani bonyamasegin don mɛ tiɲɛ don mɔgɔ ni mɔgɔ jɛra danaya sabatira ni ɲɔgɔn cɛ o layidiw ma janfa bɛɛ sabatira o kan ala nɔfɛ fo saya y'o fara o ye fɛnba dɔ ye sigi ka kɛ a ka kɛnɛ ka bi mɔgɔw fɛ ani minnu jɛra ni ɲɛnamaya in na ala ko la o ye waleɲuman dɔ ye mɛ n'o tɛ marɛni yɛrɛ setigi kun don wa ayi min filɛ k'a ka kɛnɛ sigi waleɲuman dɔ la ko a ye mun ni mun k'a ye i b'a fɔ ko foyi se sira kan nka i b'a fɔ ko fɛn bɛɛ sabu a ko n dusukun b'i fɛ foyi t'o de bɔ dɔ bɛ wari d'i ma ni wari kungo nana dɔ bɛ sanu d'i ma n'a kungo nana mɛ ni yɛrɛ bɔ nana o t'i ye mɛ ni mɔgɔ min y'a yɛrɛ d'i ma ni fɛn o fɛn b'o bolo o b'o d'i ma
ami sunu yak malaya foi ti min bo kamde wa de ya resgi kana kaya ka dugo ke aye ka dugo ke islam shuye ko alaka hina bela jidela mais abiba yo de soro mi to kan fo ngo model madani ka wajulu dolan de la ka ni dakruya fla soro ka wajulla ako sayyida ali ko kad zahabat usulun wa nahnu furu'uha fama baqa'u far'in ba'da az-zahab asli model madani ko di ako ko aslu ko sinzira fɛn minnu nga a ju jɔra minnu kan k'olu taara ni yiri do ko yirijuw taara ko wa kanw ti foyi ye fo n'a kɛra yiri bolo ye ko yɛrɛ yiriju taalen yiri bolo bɛ se k'a fɔ ban taali ma o yɔrɔ la wa fɛn min bɛ taa ni yiriju ye yiri bolo bamandi o talima o aslu ye joni ye ni y'a sigi mɔgɔya aslu ma adam ale taara ni y'a b'o la k'a kɛ dali kun ye ne hadisul qudusi ko ten lawla kama khalaqtul khalaiqa ni muhammadu kama kun tɛ ne ala kun ti dani kɛ ni y'a sigi alakira ma ɲininkali bɛ kɛ ko alakira bɛ min alakira taalen kɔ ne ni e b'a miiri k'an bɛ dun bɛ bilen wa ayi wani an bɛ ka bɛnkan ye ko hali minnu tɛ silamɛ ye an bɛ ka bɛnkan ye kan ti to yan nka an ka baara de tɛ o ye bɛnkan ye kan ti to yan o dɔn bɛ kunkolo fɛ mais baara de ma se k'a yira o ye jumɛn ye sabu n'i y'a dɔn i ti to yan i kan ka labɛn kɛ i bɛ taa yɔrɔ min mais ni labɛn ma se ka kɛ yen o kɔrɔ kunkolo bɛ ka min ta fu dama don tari b'a faamu ala ka sabati an bolo mais an bɛ jigiya ta an ba in na ni a ka ala jaabili ye ka layidu to a bolo ala kira ko a ka sɛbɛnfɛn sanumanw na minnu nɔ taara a kɔ fil bukhari wal muslim k'a fɔ ni mɔgɔ min ye bay'a kɛ a layidu 6 k'a dafa riwayaw la a b'a fɔ ko dɔ min allahul janna ko ale aljina garanti ta o tigi ye ale aljina garanti ta o tigi ye ala kira ye mɔgɔ min kɛ aljina garanti ne ma da la siranya b'o tigi kan bilen la khawfun alayhim wala hum yahzanun ala kira ko mɔgɔ minnu ka aljinɛ sabu n k'a fɔ ne ka karamɔgɔ ko ten anw ka seku ko ten o b'i kisi sigaw bɛɛ la baw bɛɛ la ne yɛrɛ k'a fɔ i b'i kisi ne ye jɔnni ye mais min nana ni ci ye sɔsɔli t'a la karamɔgɔ si fɛ diɲɛ kɔnɔ sago fɔla ko nin bɛ se ka sɔrɔ yen nka ko i bɛ se ka nin kuma in wuli ni sɛbɛ ye dalilu la o danfɛn tɛ dugukolo k'a tɛ yen a tɛ yen anw y'a ɲini ka dɛsɛ an ma ye mais an y'o de fɔ n'i y'a taa cogo yɛrɛ ye i b'a dɔn ko ala sen b'a la bilahi bayan lase daminɛ anw fɛ yan ka n'a bila bi la n'i y'a taa cogo ye ka diɲɛ minɛ cogo ye a bolo bilahi i b'a dɔn ko ala sen b'a la wa an b'o dɔn dɛ a bɛ ten de o n kan tɛ e ma tari ma faamu e min ko la n mago t'a la n kan tɛ e yɛrɛ ma an mago bɛ jɔnw la minnu mago b'u ka ala la minnu mago b'u ka lahara la a banna sabu ne yɛrɛ min b'a fɔ ale ye a b'a dɔn ne ka foyi tɛ n na min bɛ se ne yɛrɛ ma diɲɛ na yan o tɛ yen ni ko n tɛ fila fara ala kan n tɛ sonyali kɛ n tɛ jɛnɛya kɛ n tɛ n den faga n tɛ namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ne min bɛ nin fɔ e ye ne bɛ mun sɔrɔ nin na foyi mais e min b'a kɛ e b'a nafa sɔrɔ i ka diɲɛ na yan wa ala kira y'i garanti lahara an b'a dɔn an bɛ segin ni nin ye ala kira ma donna ni sariya bɛ taa jɔ ye siga t'a la yarabi ala ka faamuya ko ɲuman d'a ma ala ka hinɛ taab'a la ala ka yafa k'a ye ka ɲini ala fɛ saya bɛ anw yɛrɛ sɔrɔ don min o k'a sɔrɔ ani ala bɛ ɲɔgɔn fɛ ala m'o kɛra ala ka labanko ɲuman d'a ma ala k'o k'a ka alaya kama ni ala kira hɔrɔma ye sɔlila muhammad wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh falhamdulillah
an karamɔgɔ ka laseli kuncɛla ni silamɛya donkan layidu wɔrɔ tali ye min taara cɛw ani musow fɛ. An b'a la deli Ala k'o hinɛ se musokɔrɔba in ma. B'a fɔ sira kan nɔfɛ ti fila fara Ala kan, ti fila fara Ala kan, ti suɲɛli kɛ, ti jɛnɛya kɛ, ti den faga, ti namara kɛ senkɔrɔ t'a kɛ bolo kɔrɔ. Ni kira Muhamadu ye bila baara ɲuman min na b'a kɛ. Alhamdulillah, wajulu kɛnɛw balen kɔfɛ Allah subhanahu wa ta'ala a b'a fɔ hal jazaa'ul ihsanu illa al ihsan. A ko ɲuman sarati foyi ye funa kɛra ɲuman kɔ. O de hukumu kɔnɔna na Zikiri Solomani Jara ani a ka denbaya u kumana ni ka musokɔrɔba in ka bonɲɛbaw fɔ ani ka duwawudon kɛ ka ɲɛsin a ma. An ye min sɔrɔ o la ni aw ka jɛ an k'o lajɛ. Cɛni Kajatu duguraw na mais an dusukun ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na. Kajatu ma sa denw ye, a sara Solo n'a muso ni Solo n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye. Cɛno Solo ko ale tɛna mɔgɔ sɔrɔ tuguni min bɛ Kajatu bɔ. Wallahi an dar'o la. Wallahi Solo muso y'an minnu ye, ni Solo dusukun kamina minnu kɔ don Kajatu t'anw ka dumuni k'a dun. An bɛ tila ka munuma k'a dɛli. Ni Solo bɔra ni kalama tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ kɛ baara ye, a bɛ tila dumuni kɛ. A ko na ko tɛ ne bɛ dumuni kɛ, n'o tɛ ni mɔgɔ ko tɛ den fɛ ne t'i fɛ tiɲɛ na. Anw ye Kajatu dɔn ni silamɛya de ani balimaya ani tugu ka mɔgɔ adamadenw kala. An ye Kajatu dɔn, an m'a dɔn ni juguman ye. An b'an karamɔgɔ fo ani an fa ani an ɲɛmɔgɔ n'o ye Seydi Sherif Usman Madani Haidara. Ale min kɛra sababu ɲuman ye an ma ka an bila ni sira ɲumanba in kan n'o ye alijinɛ sira ye ani bangeba bonya ni bangeba labato sira ye. An bɛ kɛnɛba kan bi n'o ye an ba ye an'an kanuɲɔgɔn Tanti Kayatu Kulubali, mais bɛɛ b'a dɔn marraine de la Zikiri Solo ka marraine, diɲɛ bɛɛ b'a dɔn ni o de ye. A ye ne kanu a mɛnna depuis ne ye n ka kasɛti sanayɛlɛn bɔ 2003 a tulo donn'o la ka don 2004 la a ye baya minɛ ka ne kanu. O don o bɛ kɛ don min o y'a sɔrɔ a bɛ baara kɛ port la. Ala sɔnna a ye karamɔgɔ de kanu parce que mɔgɔ bɛ ne kanu, i bɛ n kanu karamɔgɔ de kama. A ye karamɔgɔ mankutu de mɛnɛ da, o de y'a kɛ ne fɛ. A y'a sew kɛ n ye o don gɛlɛnw na. A bɛ kɛ n fɛ don min o don ne tun bɛ niveau min na o don, dekun min kɔnɔ o don, gɛlɛya min kɔnɔ o don, o dɔnbaga ye Ala de. O y'a sɔrɔ Côte d'Ivoire jamana kan mɔgɔ min bɛ ne fɛ a bolo tun bɛ se o la, o tun bɛ compter dɛ, mais o don ale kelen jɔra n jigiya kɔrɔ. A ma ɲugunna, a ma banna ka kɛ n fɛ ka baya minɛ mawuludu o mawuludu a bɛna jigi yan. I b'a dɔn jama de bɛ jigi an fana fɛ yan n'o ye karamɔgɔ ka dunanw ye, o y'an bɛɛ ka dunanw de. A bɛ ne dɛmɛ dunanw ladonni na, wa mɔgɔ k'i ansaru ye Port-Bouye ani diɲɛ fan o fan n'i taara a b'i bisimila a ka so. O dama tɛ, a bɛ quartier min na n'o ye Port-Bouye, a jɛɲɔgɔn minnu bɛ yen a y'a ɲini u bɛɛ fɛ ne ye Haidara kumakan mɛn, n ye bayako kuma mɛn a da, n y'a kanu ka denkɛ kanu n'o ye Zikiri Solo ye. Donc ne ye baya kɛ, ne kɔni bɛ fɛ aw bɛɛ lajɛlen ka baya kɛ. Mɔgɔ minnu b'a nɔfɛ o don bɛɛ farala kan u ye baya layidu wɔrɔ ta. Marraine tora o kumakan in de kan fo an bɛ don min na i ko bi ka kɔn le 17 ɲɛ i n'a fɔ le 15 a ye ne wele ani ne ye barow kɛ. A ko k'ale yɛrɛ bɛ labɛn na ka na mawuludu la. Donc ko ale yɛrɛ tun taara traitement dɔw kɛ, bon o y'a jira k'a fɔ furudimi de tun b'a la. A ko n denkɛ ja, ye cɛ ye ni bana, furudimi tɛ bana ye k'a ka jugu, mais k'ale lafiyara. Donc an ye mawuludu programme an y'o barow kɛ. Mais ka ko ɲɛ a y'a ɲini ne fɛ, a ko Solo ni n sara don o don n bɛ fɛ e de bolo ka n da yɔrɔ la. Bon Ala y'a kɛ le 17 ansaru ɲɛmɔgɔw ni tɔn karamɔgɔw taara baro la fɛ yen sanu ka taa kuluwalaw kalanyɔrɔ la. U ye baro kɛ, barow bannen olu taara miniti 5 a serina ka bi u y'a olu wele u nana ta ka taa dɔgɔtɔrɔso la. Ala y'a ka kɛta kɛ, karamɔgɔ ko tɛ saya ye laada ye. Ne bɛ se k'a fɔ n jigiba dɔ binna, n ka piedba dɔ karila, bon n ɲɛ jɔyɔrɔ dɔ tununana, mais Sherif Usman Madani Haidara ye
an kala limaniya na k'a fɔ nin m'an bɛɛ de ɲɛ o bi a ko an fɛ a n'a tacogo bon jama fana bɔra diɲɛ fan bɛɛ bi an yɛrɛ ma se k'a da parce que furancɛriw datuguli kama mais karamɔgɔ tɔgɔman bɛ yen o b'ale yɛrɛ de fɛ kalan na o jiginna k'a da ni an ŋaniya ye donc marraine ko la ne tɛ se ka kuma n b'a segin ala de ma ka kalifa Ayidara la Ayidara ka kalifa ka kira la o ka kalifu ka ala la ala ka hinɛ marraine na ala ka yafa ma marraine ye fɛn kɛ ne ye hali ni ne ba tun balolen don a kun tɛ se k'a kɛ ala ka hinɛ ni silamɛsu bɛɛ la ni karamɔgɔ barika ye solalamu falhamdulillah an b'a deli ala fɛ duwawu don ninnu ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ i n'a fɔ an y'a fɔ kuma daminɛ na cogoya min na nin kun y'an ye bankɔni janginɛbugu la zikiri Solomani Jara ale ka denbaya la a ka wajulu kɛnɛba sigilen kan min kɛra tasibila kɛnɛ ani duwawudon kɛnɛ ye ka ɲɛsi a ka musokɔrɔba ma n'o ye Madame Kulubali Kajatu Kulubali ni bɛɛ ko a ma Mariyani Kajatu ale min miniji dɔgɔyala septembre kalo tile 17 san 2020 Côte d'Ivoire jamana kan Port-Louis ka d'a ka ɲuman kɛlen a n'a ka jigiya a n'a ka kanu a ye min ta ka ɲɛsin zikiri Solomani Jara ma an b'a deli ala fɛ duwawu don min kɛra kɛnɛ in kɔnɔna na ala ka ɲɛsin musokɔrɔba in ma ani silamɛ furu bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ ni jigiya min fana n'a kun bi o la ya rabi ala ka mɔgɔ di min bɛ se ka o jɔyɔrɔ in fa ko kɛ Muhamadu Mustafa bonya kosɔn a n'a somɔgɔ sanuman bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an karamɔgɔ Aseyidi Sherifu Usmani Madani Hayidara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen bonya kosɔn k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn a ka ɲɛmada la a k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum hayakumullah. Londi sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila londi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila londi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolomba